baasi tɛ yen nɔ. Baasi foyi tɛ yen. E ye dunan an ka dugu in na yan dɛ. Ne ye dunan ye yan. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Aya baasi tɛ. Ete tu ye wa? Awɔ. Ne yɛrɛ de ye tu ye. I ma fili fiyewu. Tu. Naamu. Dali mari ko dilan nɔ n'i y'a ye a bɛ k'i ɲɛna ko a bɛ k'a tiɲɛ de. Ne fa. E yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ tɔgɔ bɛ maa a to i bɛ dɔn. Tɔgɔ bɛ maa dɔn yɔrɔ, maa bɔ yɔrɔ. Tɔgɔ bɛ o surunya. Siga t'u la. Ne de tɔgɔ ye cɛkɔrɔba Jamatigi. Ni ne siɲɛ fɔlɔ ka nin tɔgɔ in mɛn dɛ. O ye tiɲɛ ye. Tu. Naamu. Maa nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye. Den min b'i bolo yan, Seyidu. Seyidu ye ne masuruna mɔgɔba de ye. N bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ni kuma diyara n da. Ne fa. A fɔ kɛ o dun ye mun ye? Tu n b'a fɛ k'a f'i ye Seyidu ye ne den de ye. Fa min banna den na kɔni. Ne fa. Ni ne tun y'a dɔn i kun nana nin kuma in de la yan. N tun bɛ maa ɲini ka fara n kan yaasa o ka kɛ n seere ye yanni n cɛ bɛ na. Nka a ma tiɲɛ. N jatigimuso bɛ yen nɔ. Ne taa ale nɔfɛ ka na. A bɛna fara n kan yaasa ne ye min fɔ ale ka kɛ n seere ye. Tu o tɛ baasi ye. O tɛ tana foyi ye. Taa o wele o ka k'i seere ye. N bɛna sisan. Baasi tɛ. Taa o la n b'i kɔnɔ. Sira. Ne ko e b'a fɛ ka mun de kɛ tan? Sira. Ne bɛ fɛ ka gari jɔ. Ni ye kuloma ɲɛnamaba de ye. Nin yiri ninnu kɔni ye sodala yiriw de. Wa u nafa ka bon an bolo ka tɛmɛ tigali kan. Kungo kɔnɔta ninnu kɔni mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ olu kan. Sabula olu yɔrɔ ka jan su la. Ne ko e yɛrɛ mana nin tigɛ o, nin bɛ nugu cogo di? Sira. Ne tun bɛ nin tigɛ yɔrɔ min, i b'a tigɛ ko 3 kɛ. O bɛɛ la bɛ nugu. Ne ko ne bɛ k'e de ɲininka a bɛna waati joli kɛ ka sɔrɔ ka nugu? N y'a faamuya. I kɔni ye bita bali. Nka ne bɛna fɔlɔ. Kumina cɛkɔrɔba kun bɛ yan nɔ. To e taara ne wuli ne ja bɛɛ bɔra n na. E ko ko mɔgɔ bɛ min? A
kɛra baara ye. Kabako da. To, ne bɛ taa n ka daga lajɛ. Ni mi hakili sigi. Ne bɛ taa n ka daga lajɛ. Nde, maa b'i teri sɔn bɛɛ ta f'a ka cɛ ɲɛ. Zaidu, i b'a dɔn? Awɔ, n b'a dɔn. I bɛ dɔɔnin dɔn a la. Nde, maa tɛ se k'i to dentanya la ka wolo tin dɔn. O ye tiɲɛ. N b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye. I dalen dɔ na fɔlɔ wa? Awɔ, n dalen b'i la. Sifin ka da sijɛ la. O ye anw ma wajibi de ye. Sabula, aw ye kuloma de ye. K'an ka ɲɛnɛmaya lamina an bolo. N ka n kɔnɔta f'i ye joona. I ni Zaidu min bɛ ɲɔgɔn bolo. Ne den de ye Zaidu ye. Ne wolo den don. Kosɛbɛ. E den de ye Zaidu ye? Ne den de ye Zaidu ye. N ma nin ye, n ma nin mɛn, si de ma labɔli kɛ. O ye tiɲɛ. N'o tɛ foyi tɛ yen min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Sira, n b'a fɛ i k'i barika da n kan n ka n den sɔrɔ. I ye tiɲɛ fɔ. Nka mun de b'a yira ne la k'a fɔ k'e den ye Zaidu ye? I hakili sera o ma baasi tɛ. N'a tɛ k'i ma baasi ye, wuli k'i jɔ, i k'i bolo i kun don n kaman kɔrɔ. Na i kun don n kaman kɔrɔ i k'a lajɛ. Na i kun don. I ɲɛ bɛ mun na? Lajɛli kɛ k'a ɲɛ. Ne ɲɛ kun bɛ muso dɔ la. A bɛ ji bɔ la. Nka cɛkɔrɔba kelen sigilen bɛ fo ɲɛfɛ. Halisa o muso kelen de bɛ ji bɔ la. Cɛkɔrɔba in fana sigilen bɛ yen. Kelen bɛ forosiyɛn na. Wa i y'o min ye siyɛnli la dɛ, o ye ne de ye. I ye min ye jibɔ la o ye ni den b'a kɔ la dɛ, o ye Zaidu de ye. Sira, n b'a fɛ k'i barika da n kan n ka n woloden nasɔrɔ. Ne fa, komi i ye nin bɛɛ yira ne la, n fana bɛ na n seko ni n damayira kɛ. O bɛ diya n ye. I jija, maa dan y'i se ye. I se kɛ n ye. Ayiwa, n'i ka kuma mɛn. Baasi tɛ. Ne ko, e kun taara min? Komi sigiyɔrɔ kelen de ma nɔgɔ anw ma, o de la n wulila ka yaala yaala dɔɔnin. Ni maakɔrɔbaya kun tɛ, ne kun b'a fɔ i ye kɛwale min kɛ nin tɛ kɛwale ɲuman ye. I tɛ taa nɔfɛ don ka na. Mimi, ni kɔni o ko bannen ne ye sa o. N kɔni n bɛna kuma kelen min f'i ye, i k'i janto o la kosɛbɛ. Ni Zaidu nana, i b'a fɔ a ye ko maa bɛ k'a ɲini. Ni diɲɛna, i bɛ sira di ne ma, ne bɛ sira ɲini. Ayi dɛ, i tɛ tile la kɔnɔ. N bɛ yɔrɔ min na sisan, tiɲɛna n falen don,
n tɛ se ka dumuni kɛ sisan fɔlɔ ne bɛ sira ɲini ne bɛ taa sira b'i bolo Ai, dumuni ko tɛ. E ni Zaidu tɛ de. Ai, ne ni Zaidu tɛ koyi. Depuis sɔgɔmada na ne ni Zaidu y'a ɲɔgɔn bila. Tu dɛ. Ko bɛ dugu la koyi. O ye ko jumɛn? I b'a dɔn dɛ. Ne kun bɛ kɔ kɔnɔ sɔgɔmada na. Sira, a dun kɛra cogo di? Ko ne ni cɛkɔrɔba dɔ y'a ɲɔgɔn ye. Ngalon? Ne yɛrɛ fana ni cɛkɔrɔba dɔ ye ɲɔgɔn ye. O nana fo du kɔnɔ yan. Nka o t'a bannen koyi. Ne yɛrɛ y'a min ye bi. A y'a min yira ne la bi. Ne yɛrɛ siranna yɛrɛ. O ye mun ye? N'a kun bɛ ne ɲɛ a kun bɛ suko la de. A fɔ sa Sira, ne yɛrɛ peresilen y'o la o. A kɛra cogo di? K'a y'a yira ne la k'a fɔ k'a den ye Zaidu ye. A ye min f'i yɛrɛ, a y'o kelen de fɛnɛ fɔ ne yɛrɛ ye. Sira, an bɛ nin ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen de la. Kɔri i ma fɛn f'i ka cɛ ye? Ayi, an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Ayiwa, kana fɛn f'a ye dɛ. A tɛ yan de. Ne bolo n ka ni e de bɛ ɲɔgɔn fɛ o. Ne n'a tɛ. Ne n'a ma ɲɔgɔn ye. Nka o tɛ baasi ye. A bɔra yan. N ka mɔgɔ ɲini o ka kɛ n seere. N sigiɲɔgɔnmuso min bɛ yen nɔ. N taara o nɔfɛ o ka na. An nana sɔrɔ a tɛ yan nɔ. An tile. Sabari. n b'a ni tile E bɛ mun na nin kɔnɔ yan? an ka kɔlɔn ji bɔ a wo de girennen don n tun bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'o de labɔ. Ne ko karidon e bɛ taa min? Karidon. Ayi ne tɛ taa yɔrɔ si. N b'a fɛ ka cɛ 2 ɲini ka fara i kan aw ka na n dɛmɛ. Jumɛn na? Yaasa an ka se ka kɔlɔn in bɔgɔsu labɔ. E yɛrɛ b'a dɔn ni kɔlɔn in ji ka sanu ka tɛmɛ kɔlɔn tɔ ninnu kan. Baasi t'a la. Ni Ala ye karidon yɛrɛ na ne m'a fara n kan ka n'i dɛmɛ. Sabula dugu in jiko degun tɛ maa si la. O tɛ baasi ye. N'i ka kuma mɛn. Bi ne ye kabakomaba dɔ ye cɛkɔrɔba dɔ kɔni. Kabakomaba? Faran saba tun b'a kun na a ye kusi dɔ minɛ ne b'a bolo. I y'a ye ne n'a ye ɲɔgɔn ye a sɔrɔ an bɛ ka bɔ an sɛgɛnnenba k'a b'a la k'an da n ma bi ta ye ɲɔgɔn ye ne ɲɛma an wulila zonzan kelen de kɔ kabi Solomanibugu la fo ka taa fo Numɔrɔbugu la an bɛ ka zonzan in gɛn zonzan in ma nin biri yɔrɔ n'an ko k'an b'a faga i b'a fɔ ko yɛrɛ b'a kɔ an yɛrɛ sɛgɛnnen o la an natɔ dɛ cɛkɔrɔba de bɛnna ne ye ɲɛma bila dɔrɔn ka bɔ ni fɛngɛ Burama ka nakɔ o ni Kilebi cɛ sira fitinin min bɛ yen dɛ n bɛ bɔ ni ye dɔrɔn ne n'a bɛnna ye a sera ka ne ta ne tɔgɔ ma ten n ye yeli kɛ yan a ko awɔ nka k'ale kɔni bɛ ne don ka mangoro den 2 k'o labɔ a kun ka zaban 2 fara o kan i b'a fɔ k'a tun bɛ ne yɛrɛ de kɔnɔ ta dɔn a ko baasi tɛ ko ne ka n ka yɔrɔ fɔ ale ɲɛna k'ale bɛ fɛ ka taa baro la ne kɔni ye du tamasiya ye ni nana ka bɔ o nala ka n'o fɛnɛ ɲɛfɔ tu yɛrɛ ɲɛna tu fɛnɛ ko cɛkɔrɔba kelen bɔra du kɔnɔ I ye cɛ fɔ ko Zaidu o cɛkɔrɔba in kɛra i b'a fɔ k'a donna dugu bɛɛ de kan i m'a taa yɔrɔ o yɔrɔ a cuya de bɛ bɛɛ da ye ko cɛkɔrɔba jamatigi a ye nin tɔgɔ in yɛrɛ de fɔ ne ye Sira
Are ya mi fone ne go zero. E bi fa don ko. O mo na kai. Ha? Ai. Hotel. Aya mi fone ya bi. Ana ya mi yira ne labi. Ubaira. Ki fa don ne. Ko ne fa wa. Awo. Sira. Ni gara ne fa. Ne bi so ko jugu kala. Muna. E kwan tuna son afo kebi ko jugu ken na wo. Sisani ne koroba ya le. Ka ne se na fa soro yi. Abi se ka bi ne nyini ya. Ama ke jugu. E fa kon ni. Innet na nye kuma na. Zero la vida nyira ni kuma na bo. Nikala kan ni fa dro ka dimi ga wuli ka bo ne koro. Zaidu sagin so wati sera manin film be nyine ka fili on sigi fe on te nyine on te fili yan fenjugu yan fenyuma yan kojugu yan konyuma faso blonda shukoro nena ne bole make nena blala nyona nyina ya sanji nani ye ay miri soro ka tasi soro ka saga ko kana bolo da ko ko yafa ne yafara dali masayi to kan masayala ayaka ketake ne dogoke o ka kalifa mina nala haywa fasu blonda nte kuma suli fe audi ko badenya be sisi nkate mene no eche nte feka malo kolokodua mawula kono min bi to sanfɛ ka yɛgɛyɛgɛli kɛ duguma n'o jigina o bɛ fara kɔlɔn sen kɔlɔn kɔnɔ bamba den kelen tɛ suba ɲɛgwamuso 9 an bɛnba minnu tɛ kuma sulu fɛ u tɛ lamaloya fɛ n'o ye tiɲɛ ye ta ka wuli balaw na ni kɔrɔ nani ka diɲɛ ye i bɛ tile 40 de kɛ farikolo in na taga Mode nam ni nalen ye ya be fɛ ka fɛn f'i ye ka fɛn di ma ma min di n yɛrɛ woloden ma n'o y'i fa ye e k'i ɲɛ tugu i ɲɛ bɛ mun na foyi i ɲɛ tugu tuguni e ɲɛ bɛ mun na ba digi ko ne ɲɛ tɛ foyi la anw ka bulondaw anw ka sukɔrɔw anw ka
ko bɛɛ lajɛlen kɔrɛw olu de y'a yira e de ye nin jamana in da ye n bɛna fɛn min d'i ma ne m'a di fa ma dɛ n m'a fɔ a ye nka e de n'a ka kan nka e b'a dɔn fɔlɔ ko diɲɛ wɛrɛ bɛ yen yan. Ba i t'a to an ka tiɲɛ f'i ye kɔrɔ bɛ fɛ ka digi k'i hakili la ne kɔni bolo diɲɛ min bɛ yen nɔ n'an filɛ o kɔnɔ nin diɲɛ wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ wa an bɛ suma yɛlɛma ka bɔ nin de kɔnɔ o ye fili jugu ye koyi cogo di tan diɲɛ in bɛ yen dɛ nka diɲɛ wɛrɛ bɛ yen hatɛ e bɛ se k'a fɔ ne ye kabiri i bilala sagagɛn na fo bi e ma se yɔrɔ la k'i farigansi ka kuma i fɛ caman n'i bɛ bagagɛn na yɔrɔ bɛ yen nɔ ba n'i donna yen i farigasi a bɛɛ lajɛlen de bɛ kuma i fɛ kosɛbɛ o b'a yira diɲɛ wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin diɲɛ ye niw caman bɛ yen i gɛlɛya n bɛna fɛn min d'i ma kana sɔn ka bɔ i foroko kɔnɔ ban ko maa jantolen t'i la fo maa bolo ka da i kunna o k'i kɔlɔsi n'o tɛ n'i bɔra i foroko la ni wɛrɛ bɛ se ka na don a la dɛ wa a bɛ se ka ɲuman kɛ cogo min a bɛ se ka juguman kɛ ten. n ye nin kɔrɔfɔ in mɛn i ɲɛ b'o la dɛ diɲɛ dan tɛ nin diɲɛ in ye dɛ diɲɛ wɛrɛ bɛ yen ba ne kɔni ye kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen mɛn yanni cɛkɔrɔba k'i si jɛ yira i b'i nɔjɛ de yira i kana na ne lasigi yan k'i bɛ fɛn don ne kunkolo la i tɛ se ka ne kala dalilu min na ne y'a f'i ye n k'i bɔtɔ ye yan k'a sɔrɔ i m'a kalan de jɔn ko n kala cɛ kelen kelen bɛɛ kosɛbɛ ni mɔgɔ mugu kelen tɛ ka kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ bɛɛ kan ka dɔnni ɲini bɛɛ kan ka kalan dɔnni o de bɛ dibi ci k'i to bi la ka sini ko dilan kosɛbɛ maa ni fiyentɔ tɛ tagama ɲɔgɔn ma ye ja i ɲɛ bɛ ko yɛrɛ la ne ɲɛ tɛ min na mɔden sagajigiba kunbirilen sira dɔnbaliya tɛ dɛ n bɛ taa da nin kan sisan sabali e bɛ ka mun de kɔnɔ n'i tɛ nin lawuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la dɛ nin bɛ se ne la ko n ye fila k'a la ka tɛmɛ n y'a f'i ɲɛna kuma caman baden dabila i ka lajɛli kɛ ne yɛrɛ de b'a fɛ dɛ k'an sigi e sigiyɔrɔ in na yan i kɛ pewu i b'i sigi sisan basi t'i la kun
ni ani dimi dimi ba yada badu ani bana jugu ani masaya diɲɔgɔn ni kɛnɛ ni ye kojuguba de ye wa nin ye diɲɔgɔnlamɔgɔ min ye u gindo bɛna da kɛnɛ kan ne tun nana kibaru min ɲini o de sɔrɔlen filɛ nka nin ye fiɲɛ kolonba de wulitɔ ye k'a kunda anw ka dugu in kan n bɛ jigin dugu kɔnɔ n bɛ taa nin saraka bɔ n bɛ taa nin ko tɔ ɲɛɲini nin ye kojugu dan ye sa nin ye kojugu dan ye nka nin saraka ni nin ma bɔ ni nin ko in yɛrɛ kelen ma kɛ wa a ti mɛn a bɛna kɛ fo ne ka n senna teliya ka taa nin saraka bɔ nka bamananw ko boli bɛ kɛ ka fura o fura kari tobili t'o ɲɛ koyi balabalali t'o ɲɛ cɔngɔli de b'o ɲɛ n bɛ taa nin ko saraka sini ka jan i ye maa garisɛgɛ dumantigiba de ye i garisɛgɛ ka di kosɛbɛ ni ye kɛnɛ karabɔ dɔ susuma bere ye kabi kunnasini ko i y'a fɔ ɲɛna n y'a ɲini n y'a sɔrɔ a filɛ tuga i ni ce o tɛ foli kun bɔ nin bere in n'i ye nin bila da o da la i bɛ se ka o sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye k'a to mɔgɔ si ma i ye nka nin dɔrɔn tɛ wasa cɛ bɔ duga dɔnni ye fitini de o tiɲɛ n bɛ nin bere in baara misi dɛbɛ de bɛ ne bolo k'a kɛ k'o gɛn ni ne ka misiw bɔra sɔgɔma fo ka taa fɔ ko misiw seginna so i t'a mɛn ko misi kelen ye sira bila ka don dɔ ka foro la nin bere in a kelen bɛ kɛ ka misi 100 de gɛn hadamaden kelen kelenna bɛɛ n'a gɛnbere don o tiɲɛ duga i ni ce o tɛ foli wa man ye man mɛn si de ma labɔli kɛ ne ni mɔkɛ ka kunu yaala a ye fɛn fɔ ne ye kabi ala k'an da ma deli k'a mɛn kuma tɛ k'a ye a ko ne ma ko diɲɛ wɛrɛ bɛ nin dugukolo in kan min tɛ an ka nin hadamadenya in ye awɔ ne yɛrɛ dara kuma in na dɛ tiɲɛ don Zayidu naamu e mɔkɛ a kɔrɔla ka ban wa a si talen do fɛnɛ n'i tora ka i mɔkɛ ka kumaw lamɛn ka baara kɛ n'a ye i bɛ bila fili kɔnɔna la dɛ i ye tiɲɛ fɔ waati min na a y'a fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ tun ma da la nka a ma da a ɲɛfɔli dɔrɔn ma koyi a ye fɛn kɛ ka yira ne yɛrɛ la ka tila k'a dalilu di ne ma ko ne yɛrɛ k'a kɛ k'a ye o la Bafili i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka min kɛ wa ne bɛ fɛ ka fɛn in kɛ k'a lajɛ de Zayidu ko bɛɛ tɛ kɔrɔbɔ dɛ i b'a dɔn n'i ye maa o maa mankan mɛn ko foronto ka farin a b'a ka farinya de dɔn dalilu kɔni ja tɛ foyi ye k'a baara k'a lajɛ kɔ ne ni nin kanu dala t'an ta nin i tɛ kuma in fɔ mɔgɔ si ye ko ne Zayidu bɛ se nin ko in na ko walima ko n bɛ dɔ kalama a la Zayidu
Ni ndala kan di ma. Baasi tɛ n mɔkɛ ko n ma ko n kana sɔn ka dalilu in baara abada n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n kɔrɔ k'an farikolo kɔlɔsi ko sabula ni caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ ka farikolo ɲini walasa k'u ka kɛlɛw kɛ ka tila k'u ka tajuru saraw kɛ maa caman soma yɛlɛmana nka olu ma sa i bolo da n kun na a mana gɛlɛya cogo o cogo i kana to i k'i bolo bɔ i kunkolo la o de bɛ se ka ne kisi. Salam alaikum la famille Gorbashi Talla ala kana bashi kan si la k'a fɔ kanubaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ye film kura min daminɛ la sisan a tɔ bɛ ɲɛfɛ an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka partager k'a like o bɛ diya n ye kojugu ni film kura de bɛna continuer an ka page kan ani jiko gɛlɛya inshallah a yira k'a fɔ épisode fɔlɔ tugulen don jiko gɛlɛya partie dɔ la pour que aw ka se ka faamuyali kɛ a kan dɛmɛ partage la ma i bɛ den dɔw wolo nka den dɔw la dɔ bɛ diya i ye ka tɛmɛ dɔw kan film dɔ bɛ se ka diya i ye ka tɛmɛ dɔw kan nka ɲinini n'aw fɛ n'a bɛ fɛ k'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔna na a y'a partager ka su partager ka tile partager a ka film ninnu lajɛ k'u like ka abonné an ka page la tiktokɛriw n'a ye nin video in sɔrɔ a m'a fɔ ka taa bila dɛ parce que a se bɛ ne ye ka dura kɛ n ka fɛn na mais ne b'a to yen bɛɛ hadamadenw an bɛ balo ɲɔgɔn na o ye mɔgɔya tacogo ye nka a y'a ɲini n y'a ɲini aw fɛ a ka chaîne YouTube tɔgɔ kɛ a la ça sera mieux pour nous ça sera mieux pour nous j'espère ni de nous de se la